Ok. Ok. Salam alaikum, an balima maliyɛnw. An b'aw fo k'aw barikada balimakɛ ni aw denkɛ don Amara Sila jury chercheur. L'heure est très grave, donc a ye vidéo a y'a partager ka sécuriser, a ye kɛrɛ caman bila, a ye vidéo partager. N bɛna révélation kɛ aw ye a ka bon aw hakili ma. N bɛna révélation baden de kɛ aw ye a ka bon hakili ma. Donc a ye vidéo partager, a ye kɛrɛ bila, a ye siyɛn ca. Titre daminɛ u ye mercenaire dɔw bila ka taa Burkina, an bɛna an da don o la. Titre filanan nouvelle laban fɛn fɛn bɛ yen Burkina situation an bɛna a di aw ma parce que Burkina ni Mali situation gulonnen de don ɲɔgɔn na. France paniquera, Burkina u paniquera, an bɛna ka na an da don o la, u paniquera fo ka dépasser quoi, contrôle bɛ ɲini ka tila o la, an bɛna ka na an da don o la. Et voilà, donc a ye partage fanga bonya k'an ka Serifukɛ fo, Cheikh Tiyami Aidara, kabako fura tigi, Ala ye Serifukɛ sɔn kabako fura la, fura min n'a ka ɲi bana baden ma, tension, diabète, furudimi, rɛndimi, kɔdimi. Serifukɛ ka numéro ye 78 78 03 03. O tɛmɛlen kɔ k'an ka belebele fo Cheikh Lasana Kanɛ, belebele a bɛ Segu. Lasana Kanɛ baara min kɛ transition kɔnɔna la ka se bi ma a ma dogo mɔgɔ la, i bɛ k'a ka tagali la a ye jɔda min kɛ, dɔnnibaga ka kuma man ca quoi. A ka foli bɛ yan k'a ka mɔgɔdamu fɔ Abubakar, ka Segu karamɔgɔ n'a dɔnnibagaw su ni tile an bɛ minnu ye duwawu la, ka Segu jelikuntigi fo n'o ye Koyita ye, ka Segu autorité morale k'a fo, ka Mali karamɔgɔ n'a dɔnnibaga bɛɛ fo, a Sharafu Abuye Aidara, Ousmane Sherif Madani Aidara, ka se Sophie Bilal ninnu ma, ninnu bɛɛ ka foli bɛ. Donc a ye partage ca, n ka groupe WhatsApp mɔgɔw u ka foli belebele bɛ yan parce que n ye mɔgɔw sɔrɔ, mɔgɔ minnu u ka faamu ka bon, mɔgɔ hakilimaw, mɔgɔ kodɔnnaw, olu de bɛ n ka groupe WhatsApp kɔnɔ, n'u bɛ jɛ an bɛ kow kɛ ɲɔgɔn fɛ. Donc u ka foli bɛ yan, u ka nin partager k'a bila groupe WhatsApp baden kɔnɔna la. Est-ce que vous voyez? Malidenw, an bɛ don an ka sujet kɔnɔna la. A b'a dɔn k'a fɔ CEDEAO kun kɛlen bɛ k'a fɔ k'u bɛ force en attente dɔ k'u bɛ o bila sur place, ko force en attente min ale ka baara de bɛna kɛ ni jamana minnu ni coup d'état kɛra yen, k'aw force bila ka taa o tigilamɔgɔw dɛmɛ, mɔgɔ minnu ye coup d'état kɛ pour que ka se ka olu gɛn ka bɔ fanga la. O force ninnu c'est composé des mercenaires. A force ninnu composé les ni mercenaires de. Est-ce que vous voyez? Donc mercenaires ninnu de kɛlen bɛ ka force composé, a mercenaires k'a ko coordonné o ko kuntigiya a talen bɛ ka di Alassane Dramane Ouattara ma. Donc o de senfɛ a bɛna Burkina situation faamu sisan. Aw m'a ye Assimi Goïta groupe de soldats minnu bɔra Côte d'Ivoire ka na ni mercenaires kun don, n'u nana Mali kɔnɔna la, ni Assimi minɛ n'a ma sɔn u ka bila, a b'a kalama a force en attente u kun bɛna fɔlɔ utiliser Mali de kama. Force en attente u kun bɛ fɛ ka utiliser Mali de kama, mais Ala ye Mali kunnadiya, Ala ye Mali bɔ a kalama. Assimi jɔ i jɔyɔrɔ la, mɔgɔ ninnu bɛɛ minɛla mercenaires ninnu caman bɛ ka passer à l'aveu, il y a des Sierra Léonais, il y a des Libériens, nationalité wɛrɛw b'a la, u caman kumana. A dɔw ni CEDEAO ka délégation min nana, Assimi y'a dɔw ni CEDEAO ka délégation lasigi, u kumana. Donc a donna k'a fɔ Ivoiriens ka dɔgɔ a la, a bɛɛ tɛ Ivoirien ka dɔgɔ a la, Ivoirien dɔw bɛ se ka k'a la, mais olu ka dɔgɔ a la. Unité in chef yɛrɛ Ivoirien tɛ, mɔgɔ minnu nana, commando minnu nana u ka chef tɛ Ivoirien. O de senfɛ n bɛna révélation min k'aw ye, Burkina fɛnɛ ta la o force en attente a b'a kalama u kun ye force in sigi koyi, tulonkɛ ka bɔ yen, force in kun sigira koyi. Donc a fɔra a dɔnna ko Damiba bɛ position de faiblesse la, Damiba n'i y'a ta k'a lajɛ Burkina murutira, peuple bɛ fɛ a ka taa. U ka service de renseignement y'a yir'u la CEDEAO ko Damiba ni Ala ma jan kɛ coup d'état bɛ k'a la, donc u ye force in u y'a tɔ activer. O force ninnu dɛ olu de parachutelen u y'u bila ka jigin avion na, olu de bilala ka na jigin avion na ka na ka Damiba dɛmɛ. O mercenaires ninnu Burkinabéw tɛ, o de la u bɛ ka kariya ka tir kɛ Ibrahim Traoré n'a ka mɔgɔw kan parce que c'est des mercenaires. Mɔgɔ minnu bɛ ka tir kɛ bi Burkina armée kan, a caman tɛ Burkina armée ye dɛ,
a caman ye mercenaire de, ou ye mercenaire minnu parachuté. C'est donc chef d'état ou ye mercenaire minnu parachuté pour que kana Damiba sauver, parce qu'à fɔra ko Damiba bina dɔrɔn ko Bazoum bɛ taa. Ni Bazoum fana taara Alassane bɛ taa. Donc ni calcul ninnu de programmé mais wani chef d'état ninnu bɛɛ b'a kalama ko olu ka fanga est-ce qu'il y a faamu a sigilen bɛ fil de rasoir de ka rasoir fil a sigilen b'o de kan à tout moment i b'a kalama u ka fanga bɛ se ka déstabiliser à tout moment u ka fanga bɛ se ka tiɲɛ à tout moment u ka fanga a bɛ se ka halaki o de senfɛ u kɛlen don ka ɲɔgɔn soutenir mutuellement u kɛlen don ka ɲɔgɔn dɛmɛ mutuellement donc ka groupe de mercenaires dɔw bila ni min ka fanga tiɲɛna dɔrɔn o groupe de mercenaires bɛ taga o bila hali n'a hakili b'a la 2012 et mun ye mercenaires bila ka na Mali la 2012 ye mercenaires bila ka na Mali la CEDEAO kɛlen bɛ ka ni fɛɛrɛ de tigɛ ni cɛ o cɛ ko k'e tɛ sɔn Faransi ta ma k'e tɛ sɔn Faransi ka mara ma k'e bɛ est-ce qu'il y'a faamu direction chaîne français o groupe de mercenaires u bɛ o de ci i ma wa u kun y'o de bila ka na Mali la u y'olu kelenw de bila ka taa olu de yera parachute la u y'olu de bila ka taa n'i y'a ta k'a lajɛ est-ce qu'il y'a faamu ka taa Damiba dɛmɛ olu de bɛ ka bi Damiba dɛmɛ olu de bɛ ka an b'a ye bi Burkina soldat 4 sara soldat minnu n'u bɛ ka Ibrahima Traoré in defa soldat 4 sara u sara ni jɔn ye mercenaires de y'u faga parce que an b'a dɔn armée burkinabé a tɛ sɔn ka mugu ci a militaire ɲɔgɔn na armée burkinabé a tɛ sɔn ka a militaire ɲɔgɔn faga mɔgɔ minnu bɛ ka nin kɛ puissance extérieure de bɛ ka kɛ o de la dutu t'a la en coordination avec la France peuple burkinabé wulila u y'u ka responsabilité ta u y'u ka destin ta en main parce que diɲɛ kɔnɔ France dɛsɛra fɛn jumɛn de la o de ye jama fɛrɛntan ye Vladimir Poutine ko k'ale bɛ siran diɲɛ kɔnɔ fɛn kelen min ye o ye jama fɛrɛntan ye Américains bɛ siran fɛn kelen min ye o ye jama fɛrɛntan ye o de la peuple burkinabé kɛlen ka nin faamu peuple burkinabé de bɔra ka kɛ bouclier de adamaden bouclier ka t'u nin di ko Ibrahima Traoré c'est-à-dire ko fɛn t'a sɔrɔ ni fɛn b'a sɔrɔ olu ka sa fɔlɔ yanni fɛn ka Ibrahima Traoré sɔrɔ k'olu su ko sinon Ibrahima Traoré ni ko u taara télévision sow la u taara est-ce qu'il y'a faamu artère baw la kan fɛn fɛn bɛ yen n'a telilen bɛ Ibrahima Traoré bolo peuple burkinabé bɔra ka taa kanunu na donc France paniquera bɛɛ ko siga kɛlen b'a la France de kɛlen bɛ ka Damiba dogo France de kɛlen bɛ est-ce qu'il y'a faamu ka Damiba dogo u ka camp voisin na ka couverture du Damiba ma pour k'a ka contre-offensive préparer peuple burkinabé bɔra o kalama Ibrahima Traoré wele bila Burkina population de bɔra ka kan ninnu bɛɛ de minɛ kan voisin France ka ambassade peuple burkinabé bɔra ka t'i jɔ ko n'a bɛ kɛ min ye a bɛ ko ye u bɛ Damiba d'u ma ou bien peuple burkinabé bɛ sa olu su ou bien Damiba bɛ d'u ma ou bien ko in bɛ ban ou bien France b'a ka minɛn cɛ a b'a kalama actuellement o baara de bɛ ka kɛ Burkina an bɛ wagati min na France siranko jugu n ko France ye communiqué de kɛ sisan u ye communiqué kɛ k'olu ka ambassade de France k'olu b'a démenti ko tiɲɛ tɛ bi ko Damiba maralen tɛ olu fɛ yen k'olu tɛ ka Damiba mara k'olu tɛ ka kɛ dogotu ye ka yira Damiba la k'olu tɛ ka Damiba dogo u fɛ ko Damiba tɛ olu fɛ k'olu sen t'a la dɛ ni ye nin ye walayi France siranna peuple à partir de cet instant a y'a fɔ ko peuple burkinabé ka victoire b'a bolo a y'a fɔ ko peuple burkinabé gagnera kabiri France ambassade ye communiqué kɛ dɔrɔn ko France sen tɛ nin ko la u data la u tɛ Damiba yɔrɔ dɔn o ye signe de recul de o kɔrɔ de ye France reculer la France dɛsɛra o kɔrɔ de ye ko baara c'est-à-dire ko baara in a nɔgɔyara à 90% a tɔ ye Damiba ka démission de rendu a ka condition de démission a tɔ ye a ka o de négocier parce que a bɛ jali min fana la fo mɔgɔw k'a dɔn Damiba mago bɛ sisan porte de sortie de la a b'a fɔ ko n'ale tora ka fanga bila u bɛ sɔn ka ale juger u bɛ sɔn ka a kiiri a b'a si kɛ kaso la donc avec la résistance fitini min kɛ option fila b'a la fɔlɔ d'abord pour que a ka na négociation na a ka demander ale kana poursuivre CEDEAO dugu dɔ a ka t'i da yen ka taa congé ta yen a n'a ka warimugu ka taa filanan ye mun de ye n'i y'a ye a bɛ résister parce que mercenaires de fana bilala ka na Damiba dɛmɛ a fɔra ye k'a k'i cɛsiri dɔɔni k'a ka teni dɔɔni ko dɔɔni dɔrɔn ko renfort bɛ d'a ma o de la peuple burkinabé fana y'o faamu u taara barrière de da yɔrɔ la n'i y'a mɛn k'i bɛ sarasiw ta ko ka armée burkinabé attaquer d'abord k'i bɛ tɛmɛ peuple de la peuple ko i b'ale de faga ka se armée burkinabé ma parce que n'i ma tɛmɛ peuple la ne ma peuple sɔrɔ sisan est-ce qu'il y'a faamu ni peuple ma kɛ barrière ye saraka t'a la ninnu pɛrɛlen don est-ce qu'il y'a faamu ka Burkina armée faga parce que mercenaires de don c'est des mercenaires c'est pas l'armée burkinabé mɔgɔ minnu bɛ ka tir kɛ bi armée burkinabé kan u ye mercenaires minnu
k'u bila ko CEDEAO ka force en attente dɛ n'aw jigintɔ ye para la o mercenaires ninnu de bɛ ka baara kɛ a ti ko Mali t'a la 2012 Mali t'a la fagali cogo sugu dɔw tun bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn mercenaires de don Mali soldats u tɛ se ka Mali soldats tɛ se ka ɲɔgɔn faga sa u tɛ se ka ɲɔgɔn faga wallahi u tɛ se ko dɔw tun bɛ ka kɛ CEDEAO tun bɛ mercenaires de ladon an ka jamana kɔnɔ o de y'a to o wagati i tun bɛ fagali ni fɛn sugu dɔ ye Mali kɔnɔna la maliyɛn danbe tɛ nin ye maliyɛn tɛ nin dɔn mais étranger mana dunan mana na hali terroriste minnu bɛ ka fagali kɛ wallahi maliyɛnw tɛ a bɛɛ ye étrangers de ye u bɔra dugu wɛrɛw de la ka na sinon maliyɛn halala maliyɛn joli bɛ boli est-ce qu'il y'a faamu mɔgɔ o mɔgɔ kɔnɔ maliyɛn joli bɛ boli mɔgɔ o mɔgɔ farikolo kɔnɔ e tɛ sɔn k'i bɛ ningɛlɛya sugu dɔ ta k'a ɲɛsin i maliyɛn ɲɔgɔn wɛrɛ ma wa peuple burkinabé bɛ ten de u ka force en attente u y'o de bila ka na Burkina mais u bɛ dɛsɛ u bɛ échouer u dɛsɛra cogo min na Mali la dɛ a b'a kalama u ka force en attente u bɛ dɛsɛ Burkina ten parce que peuple burkinabé wulila wa peuple burkinabé k'a dɔn ko peuple malien b'u kɔ bi peuple malien b'u kɔ sini ko peuple malien de pɛrɛlen don k'a ni n'a sogo di donc o de senfɛ Burkina u ka autorités ye baara jumɛn de kɛ u ye ko in faamu u y'a dɔn ko peuple de bɛ se ka ko in ban i b'a dɔn Ibrahima Traoré capitaine Ibrahima Traoré kunun a tun ye couvre-feu décrété ko couvre-feu à partir de 21h jusqu'à 5h du matin i b'a dɔn a ye couvre-feu wuli a kɛlen ka couvre-feu wuli jeunes bɔra jeunes bɛna si u ɲɛ la k'a daminɛ bi la fo don min na Damiba b'a fɔ k'a ye fanga bila a b'a ka lettre de démission signé jeunes ko k'olu bɛ si u ka Burkina télévision so da la u bɛ si aéroport so da la u bɛ si camp so da la u bɛ si France ka yɔrɔ point stratégique point clé k'u bɛ si a bɛɛ da la denmisɛnninw ko u pɛrɛlen don ka jɛ u ni kɔ k'u bɛ fɛ ka kɛ Mali ɲɔgɔn de ye k'u bɛ fɛ Burkina k'i sen da nɔ da Assimi sen da nɔ la o de la capitaine Ibrahima Traoré a ye kuma dɔ fɔ tuguni kuma min qui est très très important maliyɛnw n bɛna da o tulo kan a ko k'olu bɛ nin baara min na a ka bi communiqué k'u bɛ nin baara min na ko olu bɛ fɛ est-ce qu'il y'a faamu ka Burkina armée ka yɛlɛma ora segin a ma ko k'i tɛgɛ di partenaire wɛrɛ ma k'olu y'a demandé ko Burkina armée tɛgɛ ka di partenaire wɛrɛ ma o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye Russie dɛ k'o de filɛ ka ni mankan wuli est-ce qu'il y'a faamu ko Damiba diminen bɛ o de la France bɛ fɛ ka Damiba maintenir parce que k'u ɲɛ bɛ olu Ibrahima Traoré n'a ka cɛdɔw u bɛn'u tɛgɛ di Russie ma u ni Russie bɛna baara kɛ u ni Mali bɛna baara kɛ donc k'o de digilen don est-ce qu'il y'a faamu Damiba n'a ka mɔgɔw la o de tɛ ka bɛn France ma donc ordre dira a ye don ni mercenaires ye a ye force française u ka commando parachutistes a ye olu bila en mission est-ce qu'il y'a faamu Damiba ka mɔgɔw u ka contre offensive kɛ Damiba ka mɔgɔw ka jamana contrôle ta hali n'a bɛ kɛ su de kan hali n'a bɛ kɛ joli de kan c'est-à-dire ko f'u ka jamana contrôle ta de par tous les moyens peuple ye bɔli min kɛ o de ye France reculé la donc a ka reculé la u sɔrɔla an bɔra k'o de ɲɛfɔ u y'a jira k'a fɔ ko olu nɔ tɛ ko in na bi o nɔ tɛ ko in na o kɔrɔ de ye ko France siranna CEDEAO siranna CEDEAO dɛsɛra CEDEAO jigi karila donc sisan an bɛ min ɲini peuple ka continuer résistance la u kana c'est-à-dire u kana kasi kɛ parce que olu de ka i b'a dɔn n'i ye fɛn kase i mana fɛnw tiɲɛ i b'a ye aw de bɛ tila ka taa a reconstruire aw de bɛ tila ka taa est-ce qu'il y'a faamu o fɛn kelenw dilan donc faso symbole baw u kana foyi kari u ka to dɔrɔn ka artère ba ni fɛnw minɛ billahi France bɛ Damiba kɔ bila saraka yɛrɛ t'a la déjà yɛrɛ m'a fɔ aw ye u ye Damiba kɔ bila à partir du communiqué u ye Damiba kɔ bila France siranna maintenant France ka intérêt vitaux de menacelen don parce que France ambassade kɔnɔ il y a beaucoup de Français là-bas. Il y a beaucoup d'intérêts français au Burkina. Nous, nous bêtons qu'à menacer, c'est fini pour la France. France, sans France, a un soutien droit à Damiba, parce qu'il y a une solution. Au-delà, le peuple a le dernier mot. Le peuple a le dernier mot. Follow ni ne Burkina population, il va donc Damiba na wakati. Mais si ça a une combativité de ou là parce que au lieu de koto Damiba ma trop ou hinane Damiba la trop ou ya to Damiba ga sagoke parce que Damiba mena tiki tege du Russie ma wati jan peuple kun ka ngabo parce que Damiba est peuple bali manifestation na kabriye peuple ku me sonne mais ça ou be Damiba ba to me manifester France kama donc kabriye ngoro la il va donc fo Damiba avait perdu vraiment toute légitimité parce que akoko Burkina population ko kana marché France soldat kama ko Burkina population kana France soldat et c'est avant ko kana fo ko problème ye barkani bon si ça min jorobe ne la Malion il faut que situation nga banjona
Ça veut dire qu'on met une autorité, c'est vrai, autour d'adon ko na me ko suit de très près. Parce que Francis là, ou quoi a tout là-bas à analyser, à noter kabla, à noter même la révélation menga à sebe kabla. Ça veut dire armée be ni manga fitini me mercenaire. Est-ce qu'il y a armée parti dans ni mercenaire ou ko no be ga Ibrahima Traoré déstabiliser. Francia do ça descend France bini c'est moche là. Mais France bina bara jumene que c'est ça. Ni be ka nga siran bara yen. France bina terroriste ou ni djihadiste ou de armée. Ay ni yoro la me kan de. France bina marfa de djihadiste ma a note me ga min fo wala be ke. U bina marfa ani u bina marfa ani kelege chaw de terroriste ma sa. Terroristes va commencer à Burkina attaquer le damné. Parce que pendant que une situation me décanté, terroristes va faire que ça coupe avancer ou va faire que fou la capitale là. Donc nous quand la capitale là, français bi profiter au là parce que actuellement armée burkinabé n'y attaque à une tension b. Forcément nous quand c'est que ça contre-offensive mené ou bien que djihadistes va attaque de repousser choco sous de l'angle na yonega amano. Mais au là né be mina armée malienne, Assimi Goïta, ou que Burkina situation suit de près pour ne pas permettre à la France d'intervenir au Burkina. Parce que la France est décelée. Na djihadistes chaud, que djihadistes a progressé, que Marfa Douma, qu'on a avancé vers la capitale burkinabé. Il a fait un scénario en 2012. Na akli la 2012, fanga tale. Est-ce qu'il famu? Fanga tale, on a fini tout ma fonyorongwa. Pendant que l'on fait la terroriste ou les régions, ça va mener. Tombouctou, Kao, Kidal, ou y aura nous permet en 3 jours. Donc, à quel cas, on a armé Kunto ou Redama ou Kumfora Yongo. On voit scénario quel est le Burkina. France a demandé terroriste ou avancer Burkina. Terroriste ou la ville mener terroriste ou offensif. Donc, nous, qu'est-ce ça? Ni armée Burkina B, Maseka Okumbe, France a demandé Onena. Que déjà, les forces Barkhane sur place. Que Onena mandat d'ama. Ale ka force Barkhane nga intervenir ou la force Barkhane nga intervention na ibaro ani jomena a ben ala che France ni OTAN ne bena uni OTAN ne bena est-ce que vous voyez uni OTAN ne bena kana intervention nga Burkina donc nous OTAN na kana intervention nga Burkina on l'a nous installé pour de vrai donc Mali ça le peuple burkinabé yi joroke you seke et Srasi Ibrahima Traoré a seke Mali feneka le anga situation est subie de près. Parce que Mali kana permet Barkhane qui a dispositif renforcer Burkina ou kana une crise nga prétexte France kana une crise nga prétexte ko djihadistes be ka avancer Burkina parce que l'armée parti do kele la donc kana ka dispositif bena ou bien c'est daw fene ka demander risque badé ne be me ka fon foyer est-ce que vous voyez risque do fene be c'est daw ka ta résolution nota ka demander résolution na ko djihadistes be ka progresser est-ce qu'il y a famu ko France c'est là où on a demandé que Barkhane a intervenu, que OTAN a intervenu, surtout il y a une alliance entre l'OTAN et la CEDEAO, qu'on a intervenu pour que djihadistes est-ce qu'il y a fait Burkina déstabiliser, waba donner risque nous bébé. Donc Mali la situation est sur de près. Mali a télé avec partenaire Algérie voir, en Algérie voir, en Europe c'est alliance que Burkina situation subit de près parce que Algérie méga-analyse c'est très important. Algérie flenia takale bi Algérie. Allen Mali bega intérêt que les Sahel là nous chité faire France toi. Donc Algérie ni Mali bega intérêt là dispositif Barkhane France ka force man ka renforcer Burkina man ka na keradro amay avec Sahel tia avec Sahel torture avec Sahel to déstabiliser. Donc au c'est fait. Et c'est afamu asimka nga conçu de près aka Algérie voir ou va commencer au se ka plan mi là-bas. Terroristes nous ya mais ko terroristes bena Burkina attaqué ko terroristes bena Burkina toro parce que armée era dama fora ngongo donc quoi les min ka nga entenda do là quoi mais ko situation où qu'on a su de près pour ne pas permettre à Barkhane de se renforcer ou bien c'est là où ka demander onina ko OTAN na intervention ko sinon ko terroristes be faka do Burkina donc au risque de bien ni analyse d'amadore comme en boulot ka daw klo kan abalma kenaw denga famara sila je recherche assalamu alaikum.